Kiti indamne na sɔgɔmaden na cour d'assises la Bamako. San 2014 jamana ɲɛmaa ka pankuru sanni ani kɛlɛkɛminɛn dɔ sanni okumu kɔnɔ mɔgɔ jalakilo ni o ye Buware Fili Sisoko ani Mahamadu Kamara kunnafoni ministre kɔrɔ ani Ibika ka chef de cabinet tun do walen kɛ waati ani jagokɛbaga dɔw. Bikiti Sokuma kɛra seere dɔ de kan. Jamana ɲɛmaa kɔrɔ Ibika ka ministre kɔrɔ dɔw tɔgɔ fɔra wasa u kana seereya kɛ. Wa sɔsɔli kɛra fana ni kitiso min se ka kiti kɛ. Maître Jamila Tunkara fɛ kitiso in cour d'assises man kan ka ni kiti in kɛ. Sisoko ka jugement ye kiri a fɔra bɛɛ ye ka caya. Tarata tɛmɛnen a ma se ka kɛ parce que u y'a reporté. Bi an nana an y'a daminɛ a daminɛ ni mun ye u ye arrêt de renvoi kalan. Arrêt de renvoi kalannen an ye exception kɛ. Exception ye mun ye k'a fɔ ko an ma jɛn ni fɛn dɔ ye fɛn dɔ ma kɛ a sira kan. O fɛn jumɛn ma kɛ a sira kan o y'a ye an bɛ cour d'assises la Bamako. An y'a yira k'a fɔ ko Madame Fili Buware Sisoko ministre kun do fɛn minnu fɔra o y'a sɔrɔ a kun ye ministre ye fɛn minnu kɛra a y'a kɛ ka sɔrɔ a bɛ ministère hokumu kɔnɔna na o kosɔn a man ka juger cour d'assises la a kan ka juger haute cour de justice de la République la. Nka faso kiiritigɛla fɛla tɛ o ye olu ka kiiri ka tigɛ cour d'assises la sini arabado kiiritigɛ in bɛ taa ɲɛ Bamako cour d'assises la. Pascal Traoré, VOA Bambara Bamako.